Ok, mbalma assalamu alaikum wa rahmatullahi ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Nala sonama mena video kungurun de kasisa a video kungurun bazile no muneka mbalma doko ko ka seli bomananga na ko bashitala ko bo kanga dalwa jumay bo o dalwa mi amena do fo coronela parce que ala ko kale corona di arabu kanila parce que ala karako sallallahu alaihi wasallam ko diɲɛ laban na kuni mɔgɔ min balola diɲɛ laban na kibena na fongo ɲɔgɔnna caman ye diinɛ kɔnɔ mɔgɔw bena dɔw bena cidenya wele u yɛrɛ la a kow bɛ caya u b'a essayer ka mɔgɔw lafili donc u b'a essayer ka mɔgɔw lafili bon nin ye an bɛ se k'a fɔ ko nin ye bidaya ye fɔlɔ k'a fɔ k'i bɛ seli i ka kan na ka kuranɛ jiginna kan min na ala fɛ k'e b'i ban o la k'i bɛ seli i yɛrɛ ka kan na a m'a faamu n'o kɛra an bɛɛ bɛ taa jahanama kɔnɔ an m'a ye nin ye église da de ye bon an ma restaurant église kɔnɔ tellement que tɔw kafiru banna ala bato ma sisan église kɔnɔnaw kɛra dumunikɛyɔrɔ de ye sisan nin ye restaurant de kɔfɛ tan fo église kɔnɔ parce que bi ye dimanche ye mɔgɔ si tɛ na ala bato a kɔnɔ de n'u bannen don tiɲɛ de la k'u t'a fɛ u bannen don tiɲɛ na u tɛ tiɲɛ fɛ olu ka tiɲɛ y'u ka tiɲɛ de min b'o arranger u b'o de kɛ silamɛya nin kɔnɔ bon anw fana ko o tɛ kɛ anw ɲɛna an bɛ bɔ an bɛ ala ta fɔ mɔgɔw ɲɛna voilà n'a wo tɛ dɔrɔn ko wo de don ka seli bamanankan na bi a bɛ diɲɛ bɛ yala a ye diɲɛ ta kun fa kun a t'a ye mɔgɔ si la fɔ farafin kodɔnbali minnu bɛ afiriki olu de bɛ na ni nin kosugu ye k'u b'a don diinɛ la diyagoya la ala b'a dɔn ko bamanankan bɛ yen a b'a dɔn ko anglais bɛ yen a b'a dɔn ko hébreu bɛ yen mais a y'a jigin nin kan de la i n'a fɔ jufuw ka fɛn a jiginna u fana ka kan na cogoya min na ala ye kuranɛ jigin arabu ka kan de la parce que arabukan yɛrɛ la ala ko rabbun rabbul alamin o rabbun de rabu alhamdulillahi rabbil alamin ala ko rabbun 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 rabbil alamin rabbil alamin rabbun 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 rabbil alamin o rabbun de rabu rabbil alamin o rabbun de rabu ni ko k'i b'o kɔrɔ ɲini arabuw b'a f'i ɲɛna k'i bɛ se ka page 3 de kɛ o kɔrɔ yɛrɛ fɔli la dɔrɔn e se ka to fɔ phrase kelen na k'e bɛ mɔgɔ la k'e bɛ ka seli quoi ala y'a jigin kan min na dɛ rendez-moi mes mots o de ye kuranɛ ye quoi ala y'a jigin kan min na dɛ i b'o de lasegin ala ma aha o de bɛ lasegin ala ma dɛ mais kunfinw ala ka hakili man d'an n'u ma dɛ o rabbun de rabu ala ko rabbun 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 rabbun